a mɔgɔ fagata hakɛ sera mɔgɔ 48 ma ni kunnafoni ninnu dira bi tarata AFP ka kunnafoni di so la. 昨夜から全力を挙げてこの情報輸送ルート Dishikawa marabolo ɲɛmɔgɔ dɔ de ye ni kunnafoni lase. A y'a da k'a fɔ ko Noto o mara fanfɛ yɔrɔ dɔw fɛnɛ ye kasara sɔrɔ a sen fɛ. Kunnafoni fɔlɔw tun y'a yira k'a fɔ ko mɔgɔ 30 ɲɔgɔn de fatura tɛnɛndon. Nɛgɛ ɲɛ 16 tɛmɛlen kɔfɛ ni sanga 10 ye n'o bɛnna nɛgɛ ɲɛ 7 tɛmɛlen ni sanga 10 ye GMT. A dugukolo yɛrɛyɛrɛ jatira de i n'a fɔ dugukolo yɛrɛyɛrɛba min yɛrɛyɛrɛli sera fo hakɛ 200 ɲɔgɔn ma. Min lakodɔnna tarata don wula nɛgɛ ɲɛ 18 tana gosilen kɔfɛ n'o bɛnna nɛgɛ ɲɛ 9 GMT ma. A dugukolo farali yɛrɛyɛrɛli hakɛ min bɛ wele ko magnitude kɛra ni 7.5 ye i n'a fɔ Ameriki jamana ka cakɛda min sigilen don dugu jukɔrɔ kow kunna n'a bɛ wele ko Institut Américain de Géophysique USGS y'a lase cogo min na. Japon jamana ka cakɛda min sigilen don waati yɛrɛ sɛgɛsɛgɛli kama n'o ye Agence Météorologie Japonais ye GMA y'a lase k'a dugukolo farali hakɛ sera 7.6 ɲɔgɔn ma. Ni dugukolo yɛrɛyɛrɛ in kɔni santira ka taa fo Tokyo fanfɛ yɔrɔw la kilomètre 320 i n'a fɔ kɔnɔw ka sanfɛ panni ni dugukolo hakɛ cɛ Noto fanfɛ yɔrɔw la. A kasara kɔni bonyana kosɛbɛ ani ka fara sanji juguba kan min bɛ wele ko tsunami kɛra tarata don ka taa kɔgɔji babolo fanfɛlaw la Japon jamana kan. Ko ni fiɲɛ kolon ci jugu min kɛra kɔgɔji da kɛrɛfɛlaw la fanga kɔni ma bonya kosɛbɛ. Baw a yanga sera 1.2 ma mètre la. Hali bi Japon jamana kan u ka jamana ka sanfɛ pankulu cakɛda Japon Airlines pankulu dɔ jenina bi tarata sɔgɔma. Japon pankulu jigiyɔrɔ la Tokyo. Kunnafoniw y'a yira ko ni pankulu kɔfɛlen jigitɔla ye kasara sɔrɔ ka taa u ka garde côte japonais o kɛrɛfɛla la. A pankulu kɔnɔ baarakɛla mɔgɔ 5 mɔgɔ 6 cɛma bɛɛ lajɛlen kɔni fagara. Fɛn min ye pankulu bolibaga dɔ ye n'o ye kapitɛni ye o jokina. Passager minnu tun b'a kɔnɔ hakɛ tun ye mɔgɔ 300 ni mɔgɔ 67 ye ani ka fara pankulu yɛrɛ kɔnɔna baarakɛla mɔgɔ 12 kan. Ni pankulu kɔfɛlen in n'a bɛ wele ko JAL 516 min ye Japon sanfɛ pankulu cakɛda so Japon Airlines ka pankulu ye. Passager bɛɛ lajɛlen sera kala bɔ ni pankulu kɔfɛlen in kɔnɔ ni k'u lasago yɔrɔ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔ la min kunnafoniw bɛɛ lajɛlen seereya dira Japon sirabako minisiriso o ɲɛmɔgɔ Tetsuya Seto y'a lase cogo min na kunnafoni sɛnsɛnnaw ɲɛkɔrɔ. Ja dɔw la tɛmɛna sanfɛ pankulu jigiyɔrɔ in na nɛgɛ ɲɛ 17 tɛmɛlen kɔfɛ ni sanga 47 ye n'o bɛnna nɛgɛ ɲɛ 8 tɛmɛlen kɔfɛ ni sanga 47 GMT ni pankulu kɔfɛlen in tun bɛ se ka ye kala sa ni ja kɔfɛlen in na n'o ye Japon Airlines ye. Tarmac ka kɔn ni kasara in ɲɛ sisijugu kɔni ye o yera ka fara tamɛnɛ caman kan min tun bɛ ka bɔ ni pankulu kofɔlen in na. O kɔfɛ pankulu ka sɔrɔ ka jigin dugu ma. Kunnafoni foyi tɛ yen an bɛna se ka min di aw ma min kɛra ni kasara in sababuya ye. Nin kɛra Japon ka minisiriso min sigilen don sirabakow kunna ɲɛmɔgɔ Tetsuya Seto de ye nin lase. 空輸それから海上輸送